Ambalima Chaque Pro TV lagɛbɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na ka olu dɔnna k'a fɔ ko bi ni ye aw ka bamanankan kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ni jɔkun kɔnɔna na ka lase aw kɛlɛkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ani k'aw barikada ani k'aw ɲini aw fɛ sanga an'a ka waati bɛɛ aw y'a bɔ ne Chaque Pro TV media la walasa ka se ka kunnafoni lakika sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna an ka marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ min ye an b'a jira aw la k'a fɔ samedi tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 22 ma san 2024 min ye Colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement damadama o taara min ye Gɔngaso brigade fɔlɔ université min n'a ɲɔgɔn tɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na ka taa brigade fɔlɔ ni k'a da Gɔngaso commune yɛrɛ o kɔnɔna na min ye Gɔngaso yɛrɛmakafo maire monsieur Abdramane Kɔnɛ ani min ye Sikaso gouverneur ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ka d'a kan a ko bonya a n'a karama a kun talen bɛ o kɔrɔ maaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka Gɔngaso fa i n'a fɔ dakɔnɔɲin ka sanga ni min ye monsieur Abdramane Kɔnɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri a n'a ye wele min bila fasokɔnɔmɔgɔw bɛɛ ka se ka bɔ ni ka Colonel Assimi Goïta ni ka kunbɛn a ka commune yɛrɛ o kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ale kɔni sɛbɛ kɔnɔ nisɔndiya la ko nin ye fɛn mina lan ka tariku kɔnɔ wa fana fɛn don a diyara ale ye kosɛbɛ jango a ka commune kɔnɔmɔgɔw minnu sɔnna ka don kelen ni k'a bila kɛrɛnkɛrɛnna samedi don juin kalo tile 22 san 2024 k'a labɛn Colonel Assimi Goïta a ka nali Sikaso région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Gɔngaso commune kɔnɔna na o ye fɛn a diyara ale ye kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ brigade fɔlɔ min kɔni dalen fɛn nin ale bolo ko nin ye kunnawolo ani kaddu k'a fɔ sankɔrɔta ye a ka commune ɲɛtaga baaraw la fo ka taa bila Sikaso yɛrɛ commune ɲɛtaga baaraw kɔnɔna jango min ye kaddu k'a fɔ école minnu kan ka taa Bamakɔ ka se ka olu sen sɔrɔya. Halisa an bɛ to Assimi Goïta a ka nali kɔnɔna na Sikaso région kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta a nalen Sikaso ani min ye kaddu k'a fɔ mairelakaw dugutigilakaw e kaddu k'a fɔ fo ka taa bila préfet ani commandant caman o kɔni ɲɔgɔn ye ani min ye kaddu k'a fɔ Assimi Goïta a taara foli kɛ Sikaso kancɛba kɔnɔna na fo ka taa dɛmɛ ni k'o ta k'o ɲɛsin musow ma e kaddu k'a fɔ minnu cɛw kun tora jamana kumabɔli la faso yɛrɛ gun kan an b'a jira aw la k'a fɔ Assimi Goïta a ye kaddu k'a fɔ o ladiya ka donbolo kɛ o ye o ka se ka o yɛrɛ dɛmɛ walasa min ye kaddu k'a fɔ u ka denbaya olu kana kɛ falatɔ ye o kɛnɛ ka bilen min ye kaddu k'a fɔ jamanakuntigi Assimi Goïta min ye kaddu k'a fɔ Sikaso échangeur ba a y'o kaddu k'a fɔ o baaraw o dayɛlɛ a y'o baara kɛ fo ka taa bila Sade Bamɛnba Tarawele o min baara n'a koloba kari kaddu k'a fɔ a kɛra jamanakuntigi fɛ samedi don juin kalo tile 22 san 2024 a kɛnɛ kan min ye kaddu k'a fɔ maaba caman o bɔra Sikaso fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a daminɛ mairelakaw dugutigilakaw préfet commandant ani kaddu k'a fɔ donzow minnu y'u ka nisɔndiya ni k'a jira k'a fɔ min ye kaddu k'a fɔ jamanakuntigi Assimi Goïta a nalen a ye ŋɛniba bɔ i kaddu k'a fɔ jamanadenw sen na kɛrɛnkɛrɛn min ye lakana fo ka taa bila sɔrɔ ani yiriwali a y'o baaraw kɔn bɛɛ lajɛlen bila sen kan an b'a jira la k'a fɔ jamanakuntigi Assimi Goïta a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ nin waati in na tiɲɛ don san 4 tɛmɛnen kɔfɛ malidenw kɔni ye gɛlɛya caman kɔni ye i kaddu k'a fɔ gɛlɛya i kaddu k'a fɔ a tɛ taa fiyewu ni gɛlɛya kɔni tɛ n'an ma ɲɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya i kaddu k'a fɔ ani an ka yɛrɛ ta f'an ka gɛlɛya de muɲu yanni waatinin cɛ Assimi Goïta a ye foli kɔni kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma k'a jira jamana kɔnɔdenw na baara kura bɛ sen na walasa min ye jamana i kaddu k'a fɔ a ɲɛta a ka se ka tabati cogoya min na ka sanga ni Assimi Goïta a ka wulikajɔ ye min ye kaddu k'a fɔ layihi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni k'a daminɛ Mali Niger ani Burkina Faso juin kalo tile 25 san 2024 Assimi Goïta a kunbɛnna bonya ani karama kɔnɔna na min ye kaddu k'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré fɛ a n'a ka gouvernement maa damadama minnu kɔni taara badenya taama ani siniya taama na ka taa bɔ Burkina Faso i kaddu k'a fɔ jamanakuntigi yɔrɔ n'o ye capitaine Ibrahim Traoré jamanakuntigi Assimi Goïta a selen Burkina Faso o y'a kunbɛn ni fɛn ye min n'a bonya maa caman hakili ma n'o ye fugula ye n'a k'a ma ko banfula o banfula o y'a jira k'a fɔ a kɔrɔ kɔni ka di kosɛbɛ wa a tɛ di bɛɛ ma nka fugula in tala k'a di jamanakuntigi Assimi Goïta ma Ibrahim fɛ k'a jira la k'a fɔ bi bi in na i kaddu k'a fɔ maa kan ka danaya da a kan sabula ani masakɛya o kan an bɛ don min na fɔ bi bi in na ka d'a kan Assimi Goïta a nanen a ye maa caman ɲɛ yɛlɛ ni ka dusu di malidenw ma farafinna fo ka taa bila farajɛla ma walasa farafin ka se ka a yɛrɛ ta o tɛmɛnen kɔfɛ k'a to Burkina Faso Assimi Goïta a ma sɔn ni ka kɔ don malidenw na
minnu kun dagalen bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na Assimi Goïta a n'a ka gouvernement o wulila ka malidenw kun sɛgɛlɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na minnu kun sigilen don i ka dɔn k'a fɔ tunga fɛ Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ a taara a y'o bisimila wa a ye kuma ɲɛsigani k'o kɛ o ye ka d'a kan o bɛ danga mun na bibi n'an ka jamana kɔnɔna na Assimi Goïta a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin malidenw ma minnu kun bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka na ɲɛɲinili kɛ a y'a jira k'a fɔ nin waati in na tiɲɛ don an ka jamana kun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na wa an ka jamana maa kun bɛ se k'a fɔ ko bibi na ko Mali kun kɛra anw ta ye ka d'a kan san 4 transition kɔnɔna na a tɛ taa gɛlɛya kɔ dɛ nka n'a ma ɲɛ malidenw kun sɔnna ni ka gɛlɛya muɲu i ka dɔn k'a fɔ ka bolo da o dusu kan walasa transition ka se k'a ka baara kun ɲɛ a da sera min ma o y'an ka katibi mutiri min ni malidenw kun sera k'o sɔrɔ fo ka taa bila a ɲɔgɔnna caman de ma ka lakana ni ko sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na malidenw kun n'a jira k'a fɔ olu kun sɛbɛn kɔnɔ nisɔndiyala kosɛbɛ Assimi Goïta a n'a ka gouvernement kɔrɔ ka d'a kan min i ka dɔn k'a fɔ jamanakuntigi a nalen a bɛ ka baara caman de kɛ jamanaw i ka dɔn k'a fɔ lakana a ka se ka sabati i cogoya min na an balima bamanankanminɛw aw gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi kunnafoni nasira kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na ka se ka kunnafoni o de kɛra nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigi Assimi Goïta a ye minnu salomi dabɔ Sikaso fo ka taa la Burkina Faso jamana kɔnɔna na o de kɛra nin ye ka Chaque Pro TV Media mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka an lamɛn nin waati na ni k'an lagɛ farafinna ani farajɛla aw kana ɲinɛ ni k'a yɛrɛ abandonné i ka dɔn k'a fɔ ka foli kɛrɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ani an ka sponsorow k'o fo k'o waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an ka ambassadeur ba an b'a fɔ n'o ye Bɛlɛdugu bamanankɛ ye Umaru Jara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale y'an dɛmɛba ye kosɛbɛ jamukan yɛrɛ o kɔnɔna na fo ka taa bila sira kɔrɔ morikɛ kelen ma karamɔgɔ Dawuda Tarawele an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na aw kana ɲinɛ minnu b'a fɛ ka sponsor ye a ye wele ka na an ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa min ka dɔn k'a fɔ aw bololafɛnw o ka se ka lakodɔn farafinna ani farajɛla an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ